Yeli Fuzo ani Basidi Kureshi oluka foli duman tunyeni ni ko bima na lumala kilingila bela jele ni sonja solo ka kenyani ni foli duman ye ni obe zigiri rapu kufo Amadou Issa Kawasidi be ale kuma so la soro sisa ombedo décryptage konna lambado ma chama sigilino ka bi décryptage ka o makono kababe na wala wala like awye femi kanso marena o de fleni femi magma Gabriel ye ale kelen koro ka proposition de loi ka o dangene maya réseaux sociaux sans feni obe sharia do lañini ko fo femi wasablo manye makoro ay lañini do ke oluka kungango kunafonyala o ko kuma ere chara kusobe ka kenyani aka o lañini dangene mali bololo sans felala kunu ayre bora ka lasili do ke ameseka munido akuka Issa Kawasidi be ale ba wala wala Issa Kawasidi be le grand cordeau. Fanta Tumota. Comment tu veux dire? Animatrice de l'émission Renouveau Matin. Mko ba fanya ko aka mzoni be émission mga ko mzoni juma ko mzoni chemani au beau de film. Merci Kawa. Akena ke ka o chakura meso madaina. Amadou ni sɔgɔma. Mɔgɔ tɛ duman f'i ye t'a f'i yɛrɛ. An bɛ foli kura ka ɲɛsin an lamɛnbagaw n'an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma yanni Amadou ka a sen don an ka to f'i ye b'a la k'a bɔ. Kawa an bɛ don an ka baro kɔnɔ teliya la a ka d'an ye i ka ɲɛfɔli kɛ fɛn min ye Magma Gabriel ye kunu ale bɔra ka laseli dɔw kɛ an b'a fɛ k'a dɔn a bɔra ka mun de fɔ kunu. I b'a dɔn k'a fɔ ko in an daɲina kosɛbɛ ka sababu kɛ kunu an y'a kuma fɔ wajibi de don kunnafoni di baara la ni kunnafoni évoluera devoir ye i kana a ɲɛfɔ kunnafoni kana kɛ fankelen ye o de hukumu kɔnɔ kunu an y'a fɔ ka dan yɔrɔ min yɔrɔ an y'a fɔ k'a fɔ ko Magma Gabriel ni ale ye commission culture o maa ɲɛmaa ye CNT kɔnɔ CNT min kɛlen don ka assemblée nɔ labila ko ale ye laɲini kɛ min ye assemblée ɲɛmaaba kɔrɔw ye maa minnu mana tila assemblée ɲɛmaaya la ko makamani dɔ kan ka di olu tigiw ma walasa u kana to falaya kɔnɔna la walima u kana to gɛlɛya kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔ kunu an ye a kumaw dantigɛliw fɔ yan a ye minnu fɔ ko k'o d'u ma an ye olu fɔ yan n'an tɛ segin o kan ka sɔrɔ kɛ jamanaden caman ye kunnafoni sɔrɔ la nka an bɛ tila jamukan na wagati min an terikɛ an baarakɛɲɔgɔn dɔ bɛ yen nɔ Musa Temine ale fana ni senna ka teli sisan kunnafonidila don Jeliba FM na ale bolibagatɔ sera Magma ma kunu nɛgɛ kanɲɛ 10 ninnu wagati ani Magma sera ka kuma a ye ɲininkali fɛn fɛn ni fasodenw b'u k'i yɛrɛ la a y'a bɛɛ kɛ Magma la ne fɛ Magma ye ɲɛfɔli kɛ a ka kumaw kɔnɔ kuma janyana kosɛbɛ mais i b'a ye k'a fɔ i bɛ se ka fɛn ba saba retenir a kɔnɔ a ka kuma kunfɔlɔ a y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ nin kɛlɛ min na ale tɛ k'a kɛ a yɛrɛ ye nka ale bɛ k'a kɛ jamana de ye ka sababu kɛ wagati caman an ka jamana kɔnɔ yan nɔ an b'a fɔ k'a fɔ ko jamana t'a den ɲumanw dɔn den ɲuman tɛ tɛmɛ maa minnu ni olu sera ka jamana servir fo ka se fo niveau dɔ ma ale bolo bibi in na o gɛlɛya bɛ an ka jamana kɔnɔ ka se ka den ɲumanw lakodɔn donc a y'o ɲɛfɔli kɛ a ye ɲɛfɔli kɛ fan wɛrɛ kan kun kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ la ale yɛrɛ Magma yɛrɛ dusukun y'a bila ka nin kuma in fɔ a ko ale bɛ assemblée ɲɛmaaba kɔrɔ dɔ dɔn ɲɛmaaba kɔrɔ min ni o ntanyalen kɔfɛ o muso bɛ taa se mɔgɔ ma a m'a fɔ k'a bɛ gɛrɛbuya kɛ ko nka k'a bɛ taa se mɔgɔ ma walasa ka se k'a ka denbaya balo komi gɛrɛbu terme ma fɔ an tɛ se k'a fɔ ko gɛrɛbu mais k'a bɛ taa a bɛ taa mɔgɔw voir ko o assemblée ɲɛmaaba kɔrɔ o muso bɛ taa mɔgɔw voir walasa k'a denninw balo ko ale bolo bibi in na assemblée maa min ye jamana servi ka se fo o niveau ɲɔgɔnna ma normalement o muso man ka bila o hukumu kɔnɔ fo ka taa laɲini kɛ mɔgɔw fɛ fan sabanan ni Magma Gabriel min ni lɔkɔli karamɔgɔ don éducateur don ɲɔgɔlɔnbɔla don min ye ladilikan ye kɛla ye nka kunu a filila kumaw kɔnɔ ka da mun kan a ko a ka kumaw kɔnɔ a ko kabakolo kana bin ale kunkolo kan o kɔrɔ ye k'a fɔ k'a bɛ siran ala kelen pe de ye ko n'o tɛ ko mɔgɔ tɛ Mali kɔnɔ ale Magma Gabriel bɛ siran mɔgɔ min ye o kuma bɛ hakili jigin kɛ petit ginba ye kuma minnu ɲɔgɔnnaw Magma ye n bɛ segin a kan Magma ye anw karamɔgɔba ye an fa don a bɛ fɛn dɔn ni anw ye ka taa ka segin mais anw bolo kunu kuma y'a dun dɔɔni ka sɔrɔ kɛ i ɲumankɛtɔ kuma dɔ la a bɛ kɛ juguman ye mais comme Magma don malidenw ka maa kanunenba don ni kunna sini ni bi tɛ n'i ko ka maa mandibaw bɔ Mali kɔnɔ Jibirila b'a maaw fɛ
k'a daminɛ bon a yɛrɛ b'a fɔ a yɛrɛ ma ko Jibrila kuma la ne y'a kanubagaba ye parce que a ka émission minnu bɛ kɛ kabi Lebo ni Label radio Bamakan na mɔgɔ camanba y'a kanubagaba ye ka taa bila Laji Sakɔw la ka taa bila a ka ɲɔgɔnna wɛrɛw la mɔgɔ do il est vraiment très populaire ni ɲɔgɔnnaw ma donc n'i y'a ka kumaw ta ka lajɛ i bɛ nin bakuruba 3 sɔrɔ a kɔnɔ ni an b'an sinsin filanan in kan an bɛ tɔ ninnu to yen nɔ. D'accord. Filanan min ni a y'i kanto k'a fɔ ko ɲɛmaaba kɔrɔ dɔ ka o muso bɛ taa mɔgɔw voir o la o b'a to Fanta Tumota an t'an kɔtɛrɛma bɔ dɔɔni k'a dɔn assemblée ɲɛmɔgɔw ye jɔnw ye an kun y'a fɔ yan nɔ ka tɛmɛ an b'a daminɛ a ɲɛbaaba fɔlɔ la o ye Maman Alassane Aidara k'a daminɛ san 1961 ka taa bila 1967 la Maman Alassane Aidara ye Baba Sandi de fa ye o yɛrɛ tun kɛra député ye ka tɛmɛ o ye Aïssata Cissé Chateau o furukɛ ye bi a ka gɛlɛn mɔgɔ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ olu ka denbaya la Chateau kelen min ye ale a bɛ CNT la député kundo a cɛ yɛrɛ taara kɔsani na u ye jɛkulu kura min sigi ni n'a bɛ f'a ma ko comité d'orientation stratégique Baba Sandi o fa o de ye assemblée président fɔlɔ ye gɛlɛya t'olu ka du kɔnɔ filanan o ye Madi Sangare ye k'a daminɛ 1979 ka n'a bila 1985 Segu ka don bi a ka gɛlɛn maa min bɛ bɔ Segu k'o tɛ Madi Sangare ka so dɔn ne dalen t'a la ko gɛlɛya bɛ Madi Sangare fɛ yen bi a sabanan o ye Sidiki Jara ye 1985 1991 coup d'état kɛra k'ale de to assemblée ɲɛmaaya la o bɛ bɔ kabilaba min kɔnɔ Kulukoro kabilaba min bɛ yen nɔ n'u b'a f'u ma ko Jara H u ka Jara bɛ sɛbɛn avec H n yɛrɛ bɛ a den dɔ dɔn gɛlɛya tɛ olu ka denbaya kɔnɔ Jara minnu ka Jara bɛ sɛbɛn ka H kɛ a laban na n'u bɛ Kulukoro olu ka cɛkɔrɔba de ye nin o de tɔgɔla kuma ye nin gɛlɛya tɛ olu ka denbaya kɔnɔ a naaninan Ali Nuhu Jalo Ali Nuhu Jalo kelen ni dɔgɔtɔrɔ don a b'a ka dɔgɔtɔrɔ sara ta ni assemblée président kɔrɔ don a bɛ bali ne la k'a fɔ ko Ali Nuhu Jalo furumuso bɛ taa se mɔgɔw ma ka a ka denbaya balo bi a duurunan El Hadj Ibrahim Boubacar Keita 2002-2007 bon an t'o kuma fɔ. An bɛ taa ɲɛfɛ. Professeur Jɔnkuda Traoré. Oui. 2007-2012 an bɛ taa ɲɛfɛ o fana na parce que an tɛ se ka kuma olu o yɛrɛ ta kan. Yunusu Ture ka sababuya kɛ Jɔnkuda talen fanga d'Afrique kɛlen ka se ka assemblée ma ci CEDEAO y'a wajibiya ko assemblée ka bila a place la Jɔnkuda ka dangan fɔlɔ premier vice président assemblée kɔnɔ o nana a place la o de tun ye Yunusu Ture. N'i y'o ta k'o lajɛ 2012-2013 Fanta Tumota gɛlɛya tɛ Yunusu Ture kan fo muso ka taa se mɔgɔw ma walasa k'a ka denbaya balo. A maliden bɛɛ b'a dɔn ko Yunusu Ture denkɛ fɔlɔ bɛ baara kɛ Banque mondiale la. Seginna Isiaka Sidibe Isaac 2013-2020 an t'o fana kuma kɛ o ye Mami fa ye Karim Burankɛ Sakɛ o y'o ye a kɔnɔntɔnnan Musa Temine mai kalo tile 11 ka taa bila Okutu kalo tile 18 na san 2020 n'i ye nin maa 9 ta ka Maliki Jaw fara o kan ninnu kelen-kelenna fɛn fɛn mana taa retraite la bi c'est pas sûr bon minnu taɲara an bɛ se k'a ɲini olu fan fɛ k'a daminɛ Maman Alassane Aidara ka n'a bila Madi Sangare ka n'a bila Sidiki Jara la i bɛ taa sɔrɔ n'a kɛra mɔgɔ ye a bɛ sɔn ka kolo cɛla sinon tɔ ninnu ka jigin k'a daminɛ Ali Nuhu Jalo la gɛlɛya bɛ k'a la k'a fɔ ko bi na kuma min bɛ k'a fɔ k'a bɛ olu kun kan Fanta Tumota donc ni magma walima ni mɔgɔ min bɛ ninnu dala kelen dɔn ni gɛlɛya b'u ka du kɔnɔ a tigi b'an wele k'a fɔ an ɲɛna
an b'a fɔ antenne kan k'a fɔ ko karisa de don gɛlɛya b'a ka du kan a bɛ kɛ sababu ye yɛrɛ mɔgɔw ye wari minnu kamaru ɲɔgɔn kan ka di cɛkɔrɔba Konate ma o don lala an tɛ Togola ma lala an tɛn'o ɲɔgɔnna ka di a tigi ka denbaya ma yanni luwa ko ka ɲɛnabɔ. Siga t'a la Amadu. Waati sera nka maa dɔ ye bataki ci ka bɔ Kulikoro ko jara min bɛ yen ko ni Hasi jara ninnu tɛ du kelen ye nka n tɛ histoire in kalama kosɛbɛ n bɛ se ka kɛ ale b'a ɲɛ dɔn nka n fɛ k'o yɔrɔnin fɔ ten mais n bɛ yɔrɔ min fɔ c'est à dire Makima ka ko in kɔnɔna la kaban an bɛ se k'a fɔ malidenw ye ko in faamu teliya la cogo min na bɔlɔlɔ kan n'olu y'a burujali bɛɛ y'i décharger a kan. A man ka buruja. O y'a dusu bɔ malidenw tun kan ka Makima lamɛn fɔlɔ nka ni ko kɛra cogo la Mali bɛ lahalaya min na ka ni ɲɔgɔnna makan ma ko fɔ on sait k'a bɛ mɔgɔw dusu bɔ an bɛ se k'a fɔ fana peut-être o ye Makima poussé n'o tɛ Makima ye mɔgɔ min ye maîtrise de soi min b'a la ɲɛ t'a ɲɔgɔnna na o bɛ mɔgɔ min na nka ko ni i ko a show k'i bɛ kuma dépassement bɛ na kow bɛ na mais a yɔrɔ min fɔ ni o ye ko assemblée ɲɛmaa dɔw musow bɛ delili kɛ an tɛ se k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ parce que an bɛ don min na i ko bi Mali la Mali ye jamana hali ni miliyari bɛ cɛ dɔ kun mais n'a mago t'a muso la parce que maliden b'o de kɛ miliyari b'a kun nka a mago bɛ kɛnɛma dɔw la ka tɛmɛ a furumuso kan donc n'olu dɔw bɛ kɔlɔbɔ la parce que Makima ka suro de b'a la Afrika bolo a yɛrɛ ko ale y'a bɛ mɔgɔ dɔn min bɛ taa muso bɛ taa delili kɛ ma da la n'a b'o nkalon tigɛ fana k'a sɔrɔ a m'o ye mais fɛɛrɛ min bɛ nin ko in na u ka fɛɛrɛ kɛ ka ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na Makima y'a ka ɲɛfɔliw kɛ ni malidenw bɛ se k'a faamu cogo min na a ka faamu ten kow ka ɲɛɲini a yɔrɔ dɔ fana fɔ ko assemblée ɲɛmaa ye jamana den an bɛ se k'a fɔ c'est la deuxième personnalité du pays. Président kɔfɛ aujourd'hui Mali sariya la constitution kɔnɔ ni président empêchera assemblée ɲɛmɔgɔ de bɛ na donc k'a ye k'a fɔ o ɲɔgɔnna place la ko o kɛlen k'o baaraw bɛɛ kɛ ko makama fitinin tɛ yen k'o ka gɛlɛn en tout cas ne b'a rejoindre o yɔrɔ la moi personnellement. Kunun an kun ye kuma dɔ fɔ mɔgɔ caman ye n wele o kɔfɛ député tɛ yen nɔ député tɛ yen nɔ hali san 5 députéya kɔfɛ pension dɔ bɛ yen nɔ i bɛ taa min ta min bɛ 290 ɲɔgɔnna bɔ. Mɔgɔ caman ye n wele an ka kunun baro kɔfɛ ko fɛngɛ fila yɛrɛ tɛ bilen mandat fila tɛ bilen mandat fila tɛ kabi san 5 fɔlɔ yamaruya dɔ bɛ yen INPS dɔ bɛ tigɛ aw kun n'i taara retraite la dɔrɔn o makamani bɛ ci o ye député bɛɛ ye. Wagati ale banna kaba dakuruɲɛ laban an ka se ka jɛmukan in datugu mun de kan ka kɛ walasa ka nin ko in dalabɛn parce que an y'a ye k'a fɔ Makima Gabriel a burujara kosɛbɛ réseaux sociaux kan hali a den filanw kumaw bɛ yen nɔ u y'a fɔ a ma minnu man kan tɛ ka fɔ mun de kan ka kɛ sa ka nin ko in dalabɛn. min kan ka kɛ vraiment burujali ka dabila a ka kɛ débat intellectuel ye i b'a fɔ ko Makima yɛrɛ bɛ k'a kɛ cogo min a ma hésiter ka taa a ka idée défend mɔgɔw ni min bɛ fɛ ka idée dɔ de défend i bɛ idée défend avec des arguments mais min ye nenenw ni ka kuma langolon fɔ vraiment olu kan ka dabila bi na an bɛ jamana min kɔnɔ ka sababu kɛ min b'an na avancer e ko nin ne ma sɔn a ma ka dalu kɛ nin ye a ne fana ko nin an ka taa o kan mais mɔgɔw ka ɲɔgɔn burujali dabila o de nafa ka dɔgɔ o de bɛ an to kɔ ni fɛn o fɛn kɛra loi in kuma a b'a ka loi défend hali n'a taara CNT kɔnɔna la a bɛ taa défend mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ se ka contrepoids kɛ ainsi de suite an k'a to o bolo ma mais min ye cɛ ni n'a fɛngɛw ye vraiment o ka dabila parce que mɔgɔba de don o tɛ Makima bɔ Mali mɔgɔbaya la ka sɔrɔ k'a ye min kɛ jamana kɔnɔ kabi ɲare kabi wari ci a tɛ n'a fɔ a ma ko ɲare ka n'a bila fo a ka laban ninnu na sincèrement c'est un monument ka fara o kan radio baara icône ba de do peut-être que région kɔnɔ mɔgɔw t'a dɔn mais Makima ye radio baara icône ba de a ye émission créée i tɛ se ka da la yɛrɛ et puis non on lui doit du respect. Ala ka faamuyali ko ɲuman nɔgɔya maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen halisa an bɛ dugawu kɛ Ala kan an dusukun sabali ɲɔgɔn kɔrɔ bi sɔgɔmaden na jɛmukan a bɛ datugu yan yɔrɔ la an se kɛra kunnafoni min ye ka di aw ma o bɛ tali kɛ nin na sɔɔni dɔrɔn nɛgɛ kanɲɛ 9 Adel Samake ale bɛ dugu kunkanko kɛnɛ sigi kaba min fo Amadu min fo Ala ka sini jira an na ka kanubaga bɛɛ lajɛlen fo sini sɔgɔma 8h pile ni Ala ma ko kana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ Ala ka tile hɛrɛ.